Jiha production jabaran filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw fo. Bi ye kari ye mai kalo tile 26 san 2025 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. An ka fintigilakaw ka kunnafoni diso min bɛ ni ale bɛ wele ko DIRPA kunnafoni bɔra ale yɔrɔ u y'a yira ko mai kalo tile 20 ka taa bila a tile 22 la an ka fintigilakaw ye tatugu banbanci wale maa dɔw la an sɔngokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lele Hoye Tasiga Awusa Guruma Lele Hoye Argu ko in bɛɛ lajɛlen kɛra yaasa ka se ka banbanci wale de kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. U ka ɲɛmaa min bɛ yen ni ale bɛ wele ko État Major Général des Armées ale ko anw jamanadenw an ka hakili sigi ko ni Ala sɔnna ma u bɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye banbanci wale in yɛrɛ ka kɛlɛ pewu ka bɔ ban Maliba kɔnɔna la. Ani fana a ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ ko an ka an yɔrɔ ma janya ka bɔ ni banbanci wale tigilamɔgɔ ninnu na wa ko ni an ye sigɛnamɔgɔ ye dɔrɔn ko an ka wele bila fintigilakaw ma ko u bɛ taa tɛgɛ kɛ a la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. An ka fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye État Major Général des Armées a ye a yira ko mai kalo tile 21 ka taa bila a tile 23 la siraw makaw fɛ yen nɔ ni o bɛ ɲɔnɔ marabolo la an ka fintigilakaw ye tatugu banbanci wale maa caman na fo u dagayɔrɔw la wa min ye maramafɛn caman u ye olu fana minɛ o yɔrɔ nin na yen nɔ wa État Major fɛnɛ ko a bɛ an ka fintigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin baara ɲuman kɛli in na ko halisa ko an ka hakilila tigɛ ko anw jamanadenw ko olu fintigilakaw bɛ yan nɔ anw de ka lakana kama ko wa ko ni Ala sɔnna ma basigi bɛ segin ka na an ka ban Maliba kɔnɔna la. An ka maakɔrɔba minnu bɛ ni olu tun bɛ baara la jamana ka cɛkɛso la ni u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o a bɛ fɔ olu ma nanzarakan na ko les retraités olu ni an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn ye alamisadon mai kalo tile 23 san 2024 o kumana an ka premier ministre fɛ yaasa ka gɛlɛya ani tɔɔrɔ ni degun min bɛ u kan ka se ka u da don o la ka o walawala an ka premier ministre a fɛnɛ ye a yira maakɔrɔ ninnu na ko ni Ala sɔnna ma jamana seko ni a damayira ye min ye ko u bɛna o kɛ yaasa degun ni tɔɔrɔ min bɛ u kan caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na. An ka ministriw ka lasigi bɛ to ka kɛ kuluba u ye ɲɔgɔn lajɛ arabadon mai kalo tile 22 san 2024 kuluba u ka ɲɔgɔn lajɛ in senfɛ ka kɛɲɛ ni an ka ministri ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya ni basigi koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka kɛɲɛ ni u ka kumakanw ye u ye a latigɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛna kɛ sababu ye ka an ka fintigilakaw fɛnɛ dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ jɛkulu in ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye maa minnu bɛ maliden minnu bɛ ni olu tun ye maramafɛn ta Mali juguya la ni u ye dɔw ye maramafɛnw bila u yɛrɛ ye ka na u yɛrɛ di yaasa olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ka u bolo don baaraw la ani u ni maaw bɛ se ka sigi kɛ cogoya min na ka sɔrɔ u si ma don ɲɔgɔn gasi la. Yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka kɛnɛyasow la an b'o ka cellule syndicale min bɛ olu ye a laɲini taama dɔ boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso Segu Mopti ani Kayi marabolo la yaasa ka taa u cakɛɲɔgɔnw kuma ɲɔgɔnya cogoya min na yuruguyurugu min bɛ kɛ jamanaden maa dɔw fɛ an b'o hukumu kɔnɔna la sabula i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ a ka kariti ta k'a di a fɛmɔgɔ dɔ ma o fana bɛ taa a ka fura san ni a ye yaasa dan bɛ se ka sigi nin ko in bɛɛ lajɛlen na cogoya min na u wulila ka taa nin marabolo ninnu na ka maaw ladɔnniya ko a kɛkun ye u yɛrɛ de ye ko fɛn min don fɛn cɛ ɲuman tɛ sabula n'an ko k'an bɛ yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ko ninnu bɛɛ fana ye yuruguyurugu taabolo dɔ ye o hukumu kɔnɔ min ye kanam directeur général ye ale ye kuma ta ale ko u ye nin hakilina min ta nin diyara ale ni a cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen wa ko nin ye hakilina ɲumanba de ye ko u k'u hakilila tigɛ ko u bɛ u kɔ sanga ani wagati ko n'u wulila sanga ani wagati u seko n'u damayira ye min ye ka o kɛ u ye ko u bɛna o kɛ ni Ala sɔnna ma. Arabadon mai kalo tile 22 ka dugu jɛ alamisa la mai kalo tile 23 Balga dugu kɔnɔna la ni ale bɛ Bura commune na an sɔngokaw fɛ yen nɔ banbanci wale maa dɔw wulila ka taa bin nin dugu mɔgɔw kan k'a ta yenkaw yɛrɛ da u y'a yira ko ni banbanci wale maa ninnu tun bɛ bolimafɛn min na o ye bolimafɛn sen 2 de
k'u nana ka mugujugu wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A kɛra sababu ye min ye nin dugu in alimami ye o nin tora a la. maa fila olu joginna o kɛlen dugudenw ye o maa fila ninnu ta ka taa n'u ye Ansongo kɛnɛyaso la. Ni maa jugu ninnu kelen kɔ ka u ka nin kɛwale in kɛ u ye sira ta ka taa yɔrɔ la maa tɛ yɔrɔ min dɔn. Halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogoya min na. O bana taa an ka kɔkan kunnafoniw na min ye diɲɛ kiiribulonso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Cour internationale de justice u ye a yira k'u b'a ɲini Israel fɛ k'u kelen bɛ ka kɛlɛ min ta ka ɲɛsin arafakaw ma ko u ka a jɔ ko n'u ma jɔ u ni ɲangeni min ka kan u bɛna o da u kan sabula min ye ONU ka kiiribulonso min bɛ yen ni a bɛ fɔ ale ma ko haute juridiction olu y'a yira ko hakilina min bɛ ka fɔ ko ni o de ye ko ka Palestine jamanadenw ko ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ka taga n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ko olu kɔni hakilina kɔni tɛ ko k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye ka u kanda ko fɛn min bɛ se ka kɛ u kandali sababu ye o de ye kɛlɛ in ka jɔ pewu. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana in kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma an bɛ aw fo aw minnu bɛ an filɛ sanga ni wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.